Anthony Blinken segira Washington k'a sɔrɔ a sago ma sɔrɔ kosɛbɛ k'a sababuya kɛ Bani Israɛla jamana fanga ɲɛmɔgɔ Benjamin Netanyahu ale ye jaabili min kɛ ka ɲɛsin u ka kɛlɛ lajɔli lahala mun da yira la a ka o jaabili la. Netanyahu ko kɛlɛ bɛ to sen na fo Bani Israɛla ka se ka sebaya sɔrɔ. A ma sɔn fɛnɛ Hamas olu tun ye lahala mun da yira yaasa kɛlɛ bɛ se ka lajɔ cogoya mun na. Hali ni a y'a sɔrɔ Blinken ani Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ dɔw ye a yira k'a fɔ ko ale bi olu kɔni jigi b'a kan k'a fɔ ko kuma falenfalenw bɛna se ka taga ɲɛ. A ka nin tagama ninnu si ma se ka kɛ tare ye ani ka jaabi ɲɛnamaw di fɔlɔ. Hali ni a y'a sɔrɔ a kɔni ye yɛlɛma dɔɔni don dɛmɛ donni adamadenya tɔpɔtɔli hukumu kɔnɔna la ani kɛlɛ lajɔli dɔgɔkun kelen kɔnɔna la novamburu kalo la mun kɛra sababu ye mɔgɔ minnu minɛna kɛlɛ senfɛ caman ka se ka i yɛrɛ sɔrɔ. Tarata don Qatar premier ministre ani Blinken bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko ni lahala minnu da dira la ko nin bɛna sɔn ka kɛ sababuba ye yaasa kuma falenfalenw ka se ka taga ɲɛfɛ. Hamas's response, we do think it creates space for agreement to be reached.